Terapi mama udah orang ni kamu ni. Mustari jadi ni kamu ni. Berapa sama gede mana ni nabo? Bagus. Jangan ya sih. Ni mesti siapa dari sini ini sedia ke. Ni saja tuas sini dari sini ini sedia ke. Dari semua tuas sini dari sini lalu formal lah semua kelailah. Apa tu? Bahawa negeri muda panau, doa mengalir sekolah ni kangen sekolah apa perlu jalan tu macam apa? Aku angkat terus. Oh tu saja, ni sahaja kita serangai. Oh, masih kita tu. Oh desa yang bagus saya. Nama urus jadi berfirman. Bagaimana kamu punya kesulitan menam? Kaya ni fana ni macam aro fana. Iki lagi tu nak punjoro muriaro. Bukan tiba kubromo. Jadi kata dulu. Ni kubromo pulang soraba. Ni ni masuk nongol. Wale mana? Ni jadi apa pula? Mawatu aku mini ni faham ni na. Apa yang kau tahu? Inta macam kita ibadah panggera. Berga seribai. Seribai. Nabi Muhammad madi. Nabi Muhammad madi korang musuh aku berga. Mana ini sih? Jangan berbahaya semana. Kajian bersih. Jangan kalau selepas turun dalam. Kalau turun dalam cari muda so, nak turun mana semana. Semana mana ini buat, nanti boleh buat apa ini sih? Ayah. Jesulah sih lepas saya kata join. Apa yang korta? Ini apa korban jadi? Anak kaminya. Merasa buka, jemasa, merasa fok. Ramai. Bahawa doa kunjung lulu. Kalau semuanya ni, kata ni bahawa para kue from wini doa mo. Kalau nak tu kai sumbi kafuan ini dah pun itu fui. Kalau nak from wini lah, pada bila kita cuma sufa, ayo kita lagi pula, tu je le, ada talaga firi lah. Ini tempat korban itu, ya baik. Aku sampai mereka Muhammad Muhammad sih sahaja. Aku yang Muhammad kecil, nafra korban ini faufa kena mo, ikan agak suara fani. Sallallahu alaihi wasallam taslim Muhammad. Marafawi nak ni kan mungkin mau furuga, marafa nak ni kan mungkin mau furuga, dengan dia suka infle. Marafa beri guli marafa. Marafa, marafa. Marafa. Lagi. Aku kuning buat dari si cakap.
ko ni mɔgɔ y'i dɛmɛ hali ni ma se k'a sara k'i k'a tanu. Ni mɔgɔ y'i dɛmɛ hali ni ma se a sarala a tanu. Tanu in de ka bon ni fɛn bɛɛ. Tanu de ka bon ni fɛn bɛɛ. N'i ye sanu de a bɛ ban. N'i ye sanu de a bɛ ban. Wari bɛ ban. Fɛn bɛɛ bɛ ban. Fɛn bɛ ban. Mais tanuni. Tanuni. O ye diɲɛ la yan fɔ lahara. O ye dunuya yan fɔ lahara. A ti ban. O tɛ fɛn ban da de. I nana o de la. K'a nalen tanuli de la. Bara cɛ ni muso n bɛ bɛɛ fo. Cɛ ni muso min y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se a fo ka foli s'a bɛɛ ma. U nana ne kungo de la. A ye n'ale cɛkɔrɔba kungo de la. Somaru Temere. Sewumari Temere. Alifa Kunanji. Alifa Kunanji. Ne dɔgɔninw don. A dɔgɔninw de don. A ka kalandenw don. A ka kalandenw don. N denw don. A denw don. N jigiw don. A jigiw don. Fɛn o fɛn n'a kɛra yan. Fɛn fɛn mana kɛ yan. Hali ni bɛ jamana wɛrɛ. Hali n'a bɛ jamana bɛɛ. Ala tana fɔ n'a ma kita a la. Fɔ ni Ala ma kita a la. Ka bɛna n jɔya. N'o tɛ a bɛ n'i jɔya. O de y'an se yan. O de n'an se yan. Ti kuma caman fɔ. K'a tɛ kuma caman fɔ. Seguba ye fɛn minnu fɔ. Seguba ye minnu fɔ. Ne y'a faamuya. K'ale y'a bɛɛ faamu. A ko ko n k'a jaabi baransan na. I ko k'a t'i jaabi baransan na. N b'a jaabi. K'a b'i jaabi. N ti nkalon tigɛ a ye. K'a tɛ nkalon tigɛ i ye dɛ. Don dɔ la. Don dɔ la. An bɛ ɲɔgɔn ye. A bɛ ɲɔgɔn ye. Ne ni a bɛna ɲɔgɔn ye ko min kan. Seguba a bɛ ɲɔgɔn ye ko min kan. Ni mɔgɔ sɔrɔla Mali kɔnɔ. Ni mɔgɔ yera Mali kɔnɔ yan. Ni n kɔrɔkɛ Tasolo Tarawele tɛ. N'a kɔrɔkɛ Tasolo Tarawele tɛ. K'a fɔ k'ale b'a gindo kalama. K'a fɔ k'ale b'a gindo dɔn. A kana taa fɔ ma so dɛ. I kana taa fɔ a ma so dɛ. A bɛ se lagosi min na a k'a fɔ ma arajo la. I bɛ se lagosi min na i k'a fɔ n kɔni don arajo so fana k'a di. I y'a faamuya dɛ. N'o faamu. N bɛ o kuma dan ye. K'a b'o kuma dan ye. Kɛnɛma kuma ti bɛn na. Kɛnɛma kuma tɛ bɛn ale ma tuguni. Komi n nana retard la. Komi a nalen retard la. Sekumaru Temere. Sekumaru Temere. Ani Alifa Kunanji. Ani Alifa Kunanji. N b'u jansa. K'a b'u jansa. 5000. 5000. U k'a kɛ essence la. U k'a don essence la.